Bi ye arabadon ye Octobre kalo tile 29 san 2025 Bamako News TV jabaranin filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelimaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la Mali dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ siraw minisiriso ni o ye ministère des mines ye olu kɔni ye hakilina dɔ bila sen kan ka bɛn ni bi arabadon ye Octobre kalo tile 29 san 2025 olu kɔni ye laseli dɔ kɛ min b'a yira k'a fɔ dugu jukɔrɔ baarakɛla minnu tɛ baarakɛla sariya kɔnɔna na u ka yamaruya sɛbɛnw minɛ u la ko nin hakilina in kɔni a kun de ye ka se ka baaraw kɛ jɛlenya kɔnɔna na ani fana sariyaw ka bila sen kan dugu jukɔrɔ baaraw olu nasiraw fɛ ani fana ko nin waati laban in na i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman de bɛ ka ŋununu kuma caya dugu jukɔrɔ baaraw nasiraw fɛ ko nin waleya in kɔni bɛna kɛ sababu ye ka se ka jɛya don a baaraw kɛcogo la jamana ɲɛmaaw fana ka cɛsiri don yaasa dugu jukɔrɔ nafa o ka se ka se jamana kɔnɔdenw ma. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Activiste Tayiruba ale bilala kunungo kalo 3 kaso kɔfɛ. An b'a yira aw la k'a fɔ Tayiruba min filɛ nin ye awa a kun bɛ kuma cɛjuguw de fɔ bɔlɔlɔw kan n'o ye réseaux sociaux ye. O tuma a minɛna sabu ka d'a kan k'a ye nɛninijugu kɛ ani dɔgɔyama olu kɛ réseau sanfɛ. O tuma Tayiruba an bɛ waati min na i ko sisan a bilara kunungo tarata Octobre kalo tile 28 san 2025. Jɛkulu min sigilen don kasaramako awa olu kɛlɛli ani a fɛɛrɛw tigɛli bɛɛ lajɛlen kama an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ ko comité interministériel de gestion des crises et catastrophes a y'u ka lajɛ laban kɛ lajɛ laban min n'u bɔra k'o kɛ Octobre kalo tile 28 san 2025 jamana minisiri ɲɛmaaso la ni o ye primature ye a kɛra maa ɲɛna maa min ni o ye minisiri ɲɛmaa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la général division Abdoulaye Mayiga an b'a yira aw la k'a fɔ ni lajɛ in senfɛ minisiri ɲɛmaa ale y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ baara laban minnu ni olu kɛra u fɛ a y'a yira k'a fɔ ko o kɛra kunkɔrɔta ani wasa ye sabu ka d'a kan taji sera ka don yɔrɔ caman na awa a y'a ye k'a fɔ kunungo taji sera Bamakɔ taji mara yɔrɔw caman na wa hali an dafɛ yɔrɔw dɔw fana bɛ yen nɔ taji sera minnu na. Kɛlɛkɛcɛ jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ tali kɛ Tuaregu la ni u wulilen don k'u jɔ an ka jamana kɛlɛkɛcɛw dɛmɛli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a bɛ fɔ u ma ko Gatia olu ye u ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin an ka jamana finitigiw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmaa yɛrɛ Général d'Armée Assimi Goïta u ka nin dɛmɛ in a kun de ye bɛnɲɔgɔnya o bɛ se ka segin ka na Mali jamana kɔnɔna na cogoya min na lakana o bɛ se ka sabati ani bɛn kuntagalajan o ka se ka don Mali jamana kɔnɔna na. An bɛna an ka kibaruyaw kuncɛ ni kɔkan kunnafoniyaw ye. Togo jamana ye maliden minɛni dɔ latɛmɛ Mali ma o maliden min filɛ nin ye n'a kun bɛ togokaw fɛ yen nɔ a tɔgɔ ye ko Segu Amala Sakone ale kun dɔnnen don ni fɛn min ye bɔlɔlɔsiraw kan n'o ye réseaux sociaux ye o ye awa Mali yɛrɛ lagosili ye n'o ye an ka jamana ye ani an ka jamana ɲɛmaa Général d'Armée Assimi Goïta ka to ka o lagosi kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni nin waleya cɛjugu ye ayiwa a nɔbɔra ni ka a minɛ a kun bɛ togokaw fɛ yen nɔ togokaw ye a lasago an ma fɛn min ye nin kamalen ye n'o ye Segu Amala Sakone ye hakilina jiginna a minɛna Octobre kalo tile 24 tɛmɛnen san 2025 o tuma a latɛmɛkun min filɛ nin ye Mali ma ani ɲankili min ka kan o bɛ da kan anw fɛ yan nɔ. Kiiribulon min bɛ Faransikaw fɛ yen n'a bɛ wele ko Tribunal Correctionnel de Paris maa tan bɔɲɔgɔnko jalakili olu nɔminɛli ka kiiri kun bɛ sen na yen nɔ o tuma o kiiri bolila fɛn min kan o de ye ayiwa ko u nɔminɛna sabu u ye dɔgɔyama ta ka ɲɛsin Faransi jamanakuntigi ɲɛmaa Emmanuel Macron furumuso ma kosɛbɛ o jalaki minnu filɛ nin ye o de awa k'a bɛ to ka jagosakow de kɛ Emmanuel Macron na n'o ye a furukɛ ye k'a ka dɔgɔyama n'a ka sariya gɛlɛnw o de bɛ boli o kan waati bɛɛ o mana bɔ yen nɔ u ye a jalaki fana k'a fɔ maa don awa cɛ don koyi ko muso tɛ ko sabu ka d'a kan k'a bangera ka sɔrɔ cɛ don nka ko kɔsɛ in na ko a yɛlɛmana ka kɛ muso ye o kuma ninnu tiɲɛ tɛ o kuma o jalakili ninnu ni olu kɛlen don Emmanuel Macron furumuso la maa tan in awa olu de ka baara kun ye o kibaruya ninnu bila bɔlɔlɔsiraw sanfɛ waati bɛɛ lajɛlen na n'o ye réseaux sociaux ye o de kama u nɔminɛna nin de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimaw la ani ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw kan bɛn don n'a nataw la.